bola ka taa ɲini ne ma wari sɔrɔ kun ka sɔrɔ bonjuru don ne yan ne ta lutigi yɛrɛ n ko ne ma ko ne ye bɔ bi parce que ne yɛrɛ muso fana ko ne jija bi ko b'a 4000 ɲini ka d'a ma ne m'a dɔn mun kɛ ɲama cɛkɔrɔba i bɛ muso nɛgɛ de ah mais ne nɛgɛ planté don i b'a nɛgɛ n'i y'a nɛgɛ a bɛ se allo waay jolle galontigɛla le ni Amérique président a bɛ mali de b'a ka dugu ta Amérique président e cɛ Amérique président i bɛ n tɔɔrɔ la depuis la i bɛ wele wele la n ko n bɛ ka ciw la mun de bɛ yen a bɛ wuyale la waay ka sɔrɔ wuyalo muso b'i la président lo e bɛ joli de a ma fɛ nɔ a ma Amérique président lo cɛni min fiyɛ a bɛ fiyɛ tigɛ ko nugu tɛ miliyari kɔnɔntɔn ka sɔrɔ n ka wari b'a la n ka juru b'a la ya joli b'a la miliyari kɔnɔntɔn kɔsɔn i bɛ ne wele la ten wa miliyari saba de bɛ ne kɔnɔntɔn tɛ d'a kan mɔgɔ yɛrɛ bɛ mɔgɔ wuli ta kalo miliyari saba n kɔnɔntɔn ka juru b'a la n ka wari sara ah bon ala le ka poussé ka ne ka bɔ o de ta ka n'a ye ala le ka di ma bi i bɛ miliyari kɔnɔntɔn de fɛ n bɛna kɛ miliyari 30 n b'a d'i ma kana wele tuguni dɛ n ta juru min fɛ Bon, i bɛ n ka wari di yan kana wele tuguni y'a mɛn wa bereke allo n mɛna bereke cɛ n ko ya wari sɔrɔ sa balima cɛ e ta telefoni a ko ne bɛ ko Amérique kɔnɔ telefoni b'e bolo nin est ce que ne bɛ ko Amérique kɔnɔ mais est ce que a yɛrɛ kisi bɛ yan wari ka ca dɛ ma caman ma di dɛ ni kɔni kɛlɛ ma di n ka juru bɛ n ka wari sara ala le k'i kisi bɛ kɛ n ka wari sara ma caman ma di n ka wari di yan e ka wari ye joli wari e t'a dɔn wa e t'a dɔn e bɛ ne ɲininka joli le e t'a dɔn 500 de b'i la ne ka wari dɔ bon komi ne bɔra France bɛ kɛ n ka non non France ko tɛ ne ka wari sara e bɛ miliyari kɔnɔ wa ne ka 500 di yan ne ma min fara n ka 1000 di yan ne yɛrɛ ka commande ne ka 1000 ne ka di bateau kɔnɔntɔn le commandé a bɛɛ bɛ ji ka na n'aw nana n b'i n ko ya wari sara sa foyi t'o la Kɛmɛ de n ka wari di yan ala ka lolo de ni président ni ɲɔgɔn ye la n ka wari di yan min ka wari di ma 200 ne fɔla n bɛ taa France e t'a bɔ yan ne ma n ka wari di yan mun de bɛ wari di yan wari sara n ko wari sara avion dɔ le tiɲɛna sanfɛ wari sara u ka ne wele ko mécanicien tɛ yen avion tiɲɛna ka bloqué to sanfɛ donc ne bɛna taa avion ta ka jigin sanfɛ to sanfɛ ne yɛrɛ n'a ye to sanfɛ n ka wari di n ka 500 filɛ n bɛ taa n ka bɔ wari min n'i ka wari di ma non n ko ya wari sara sa min n'i ka wari di ma min n'i ka wari di ma n ka cɛ Mori ne ye mécanicien la avion mécanicien Mori ouais Mori Mori men ta kɛ Mori a toma non ne ye mécanicien sigi ba oui allo oui allo wa ko kiliki wa mena wa ko kiliki wa waay e 500 filɛ